ne wala fole men tinga kame demsela mogo caman lo be ina fo se naraba miti okasiya kan mɛ Abubakar Wedrago fɛ a sɔrɔla sigi fɛ dɔ be ya bi se ka na sigi bobo ya ka demsen wolo na yi demsen wolo ka ban o be kan wɛrɛ ta ka okasiya kan to alors que c'est pas normal o be kan ka okasiya kan fana fɔ ka siya wɛrɛ kan fana fɔ en tout cas si c'est moi quoi Salima Zure kɔni ta faamuyara lakɔlikala min be sisan a ye ko caman tiɲɛ denmisɛnw ka siya kan mɛn na kalan lo ya ke demsen to kan mera me demsen no bora no bora ni kan fo no tara kalan yo na fana man tere ka me kalan be fana sigoro fana be wala sigoro fana be fana ni bi galu ko ne yere ba lo facilement ya ba me ni ti galu ko na tse ka me anga kya Ibrahim Sondo ale y'a la balakaw ka denmisɛn mara cogo kan an bɛ bi tile kura minnu na fo ka denmisɛnninw lamɔ cogo le parce que a fitininma fana wulitɔ ni a bamuso y'a lamɔ ka kan min deg'a la a bɛ o de fɔ parce que a ka fakɛma kɔni tɛ se a bamuso ka nɔ le ni bamuso banbara ma a ka ca la a bɛ a ka kan ta o ye ka ne hakilila ye Isaac Zongo fɛ lutigiw yɛrɛ lo kɛlen don sababu ye bi ni o denw tɛ sira k'o ka siya kan fɔ an fɛ a bɔra lutigi ninnu fɛ bara an yɛrɛ b'a kɛlɛ kɛra ni hali ni den nu bɛ kan wɛrɛ fɔra ni nana i ka lu kɔnɔ i ka ɲi ka i ka kan de fɔ ni e ka kan de fɔ ne i ka den tɛ se ka ɲinɛ i ka kan na wala mais sisan bon muso bɛ kan wɛrɛ fɔra cɛ bɛ kan wɛrɛ fɔra bon den de bɛna kan mɛn cogo jumɛn a tɛ se ka mɛn ale cogo la an yɛrɛ bɛ kɛlɛ kɛlu kɔnɔ ale fɛ dogoyɔrɔ ti mɔgɔ fɛ mɔgɔ min den t'a ka siya kan fɔra n'a ye a cogoya ma bon a nafa ne faso ka ca fasiya cogo jumɛn ye ko yɛrɛ bɛ se ka na i b'a fɛ ka kan dogo ko dɔ la ye de tɛ se ka dogo dɔw bɛ taa fɛ bɛɛ ka kuma mɛn kan yɛrɛ tɔnɔ ka ca kan na o sɛgɛsɛgɛli y'a jira k'a fɔ ko siya kan caman o bɛ tunun na Burkina Faso Alidu Wedrago VOA Bambara tɔgɔra Bobo Jula So